Joe Biden, Canada Premier Ministre ni Mexique jamanakuntigi ye tɔnsigi kɛ tarata la Mexico u ye laseliw kɛ k'a fɔ k'u ye baarakɛɲɔgɔnya sinsin kosɛbɛ a senfɛ. L'Amérique jamanakuntigi Joe Biden ye a yira k'a fɔ k'a ka avocat ye u ka baara kɛ ka da u ka archive national ladɔnniyaliw kan waati min na u ye furuba gafew ye bureau dɔw kɔnɔ Washington DC kiiri kotigiso bɛ ka baara kɛ a kan. Ukraine sɔrɔdasiw ka sanfɛ lakana cogoyaw kan ne panguru ye bɛna daminɛ dɔgɔkun nata la Fort Sill Oklahoma mara la Pentagon ka laseli la Allemagne fɛnɛ nana dɔ fara a ka layiduw ka dɔgɔkun tɛmɛni. Sanji jikuru glaciman ba laban minnu kɛra Californie mara la jiginna ne barikaba ye Californie kɔgɔduguyan fanfɛla kuluw kan ne ka Sierra Nevada ka ski kɛyɔrɔ datugu ni neige ba ye mɔgɔ 17 fatura nin jikasara ninnu senfɛ. Ebot Elementary Television Jasnima Furuba l'écoliso karamɔgɔ minnu fanba bɛɛ ye farafinw ye ka ye Golden Glove Award jɔnjɔn ta tarata don na